ngana manga o kota sasa ani na sasa gingingi ani ganganga ko bankoma ani son kuma ko jama sunzu ani bajama sunzu sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bulumina yiri ko sa to ani lento su fana ani len shima ko tarabali kun do brisa meme ko kami do to fin krikri aboto fin wuri chori o kuli kurukle marakuru kono don ko koli jurumani koli barama dans ko ni hotep ni jawni tuma damarka joswati ka uruki ga bamaga tama malo ya barika no kadigide ko to imatab tumia oni seneng emission mandi kono emission mona chichile ko sondo la nature anka sunku iniga kasungu iniga korodore ka ayra iniga kasungu iniga korodore ka alamini iniga la same foliran karamo ba mano bari samake kasaraga dranga bi wala da kono wala karamo ine tuma klogo do imutab dumya yarani tuma banga la me joglu bo fo mba fo gugu bismillah nga kene kono kuni jokunu sene ko damarega jo sabati ka uruki ga bamba ko ka toaba ayo karamo foli temene ko biya mina yiri flare yininga on yiri nu ye an fayan yiri masaw do fana o don yiri nu bi bonya ko sebe o bi janya fana ba yiru ka cha an fayan don ya ju belebele badoy donc ambi folo nina ko ma sugu flare do o ambi folo sugu folo ina ko nyefo mo ye kasoro ka se flanama wala ambi bolo o jaranye kloto imotab dumya en flayri min jugoro ko yiri ninte yiri dogomay yiri ni marala ka ca sambina niebi ni ya laje iba asron dloma de kachala o eraba don sisan an mago yiri la akatelinde anga yiri de tige ko ke ko o mago glan yiri ni togo donendo yiri ni amangutu chaman donendo o kuma na karamo mbolo be dugulawye akwa haglitona mbolo be dugulawye ni uba foni ma ko zoro ni ko zoro dron do ba fo ko jumen ko bleman wa ou bien djema voilà o fla bebe an bolo kungo soyano an yoro mara ka nunun toboto doni kanu ke yiri ko olen bi an flemi jugoro ni o ba fo ma zoro bleman de fleni a bleman na djema abe togo flala ibita soro yiri yere fari kolo beti ka a blen tokro nga ibita soro ni joginda fana bala imae joginda munu fleni ibita soro o jatola o be blen ni mogo min banga la dala finun don finin do be no mogo ba fo de ko zoro finun ka taka blagona wala zoro fini o de be doni galala afara gala c'est comme ça afara de bidaji donc o wugule jila ka finin dola ka soro ka anga finin dola a yelina kai ko sebe nga yelina be mogo siran fana parce que mogo gansanga finin doni tate quoi do be se ka don sisan ambe yibo wati mina ka fo ku be kameleya oni fon kenai abe fo de ko ni mogo min be ni finin do akana ita don langolo iba don kodo dika imaya donc o de yiri fleni bon zoro flana mi namino ye kofe ibita soro danfara boni ni bonyona nga yano che uye nunta nazara uye nunta parce que anga yiri kala nana jagoya uluka siradika note anga zoro be anga zoro chamambe ne rebe se ga fo ali sabade be zoro la zoro blembe zoro jebe ani zoro fin fana be nga amba dani flama bi ka mo deme anga do zoro kono parce que kalan chama bala quoi bon zoro faray fray zoro lili fray zoro bulu fray an yere ba fo ko zoro ko soro yiri de do ne ba ta o sira de kan mo be na zoro ko la no kana u mo glan u mo jume u be soro sira barali kela ni zoro di o bulu ma sisano an ye mo ye munu na kana zoro ni jolen soro dro ka besenye kelen kala ka won fon kare o bese nyekelen karle ale kumbe min no fe ala o kunye kwa ka aka lili bo sanfɛ ba fɔ ko cholo ka juruni fila bɔ juruni saba o ka jigin bon na o jigina sisan o kɔrɔ k'ale ka baara nin bɛ ka sira de sɔrɔ a bɛna a b'o de bɔ ka sɔrɔ ka to o don a mago ɲɛ na o yiri dɔ de filɛ nin donc anw ka yiri minnu fana don ale sigilen bɛ jida la i n'a fɔ ni yɛrɛ filɛ cogo min na nin a bɛ dugukolo fɛn o fɛn n'a bɛ jida la ale b'a minɛ k'a jɔ de nazaraw yo don an ka mɔgɔw fɛ dɛ ka tila ka na o ta ko o kɛ an ka jisira dɔw kan ne bɛ se ka baginda bajalan yɛrɛ fɔ ni i donna musabugu ɲani ka se tan nin ma baginda bajalan na i bɛ taa zorow de jɔjɔlen sɔrɔ sirada la nin ye yiri min ye a bɛ se ka tɛmɛ hali san 600 san 800 kan
nka anw y'a spécimen dɔw ye u b'a fɔ yɔrɔ minnu ma ko forêt sacrée i n'a fɔ Nsonuguba i bɛ taa zoro dɔw jɔlen sɔrɔ an bɛ se k'a fɔ u bɛ san 1000 sanfɛ parce que i bɛ taa sɔrɔ a ju ka bon a sanfɛla ka jan wa a bɛ yɔrɔ min na yɛrɛ siranfɛ de don quoi a b'o lahala de kan donc yiri mansa ko min y'a fɔ a daminɛ na o yiri dɔ de filɛ nin ye donc an ka yiri turuta don an ka yiri tɔpɔtɔta don an ka yiri marata don ka da nin fɛn ninnu kan ne ma mɔgɔ ye min bɛ na ka na nin bɔ k'i bɛ taa kɛ ka bana jɔnjɔn dɔ furakɛ bari an bɛ dɔnniya ta o cogo de la i b'a di dɔ ma dɔ fana b'a dɔ f'i ɲɛna kan an bɛ yɛlɛ yɛlɛla ten nka ne m'o ye nka an kɔni b'a dɔn a valeur écologique k'a kɛcogoya sunkun kɔnɔ ko o ka ɲi yɔrɔ ma munna mɔgɔw bɛ na nin nɔfɛ dulomako la ne ye a fɔ mɔgɔw ɲɛna k'u kana tigɛ yiri min dira nin kunkɔrɔ a bɛ ɲini ka matelas tonne sun 10 bɔ n'u nana ko duloma nin fɛn n b'a fɔ ayiwa an ka matelas tonne sun filɛ o yiri dunan nalen a n'a bulu ninnu kama n ko bon sisan a ye taa ka taa o tigɛ a ka taa n'o ye a ka nin to yen bon depuis 84 fo sisan n'i y'a jateminɛ 41 ans de don yiri nin kɔni sera k'a yɛrɛ sɔrɔ ka nin lahala ninnu ta bon ale bɛ jida la yan nɔ an b'a fɔ ale ma bilenman bari n'i ye ji tigɛ an bɛ taa jɔ min kɔrɔ sisan n'an bɛna émission ko kan o ye jɛman ye ne bɛ dakuruɲɛ 2 min fɔ zoro ko la o don yiri sumama don yiri jiman don a bɛ nɔnɔ bɔ ani yiri min fana don a kolo ka gɛlɛn a kolo bɛ bilen fana ka kɛ gala ye donc n'a wugura ka kɛ ji la i n'a fɔ ya cogo min na o de bɛ kɛ an ka gala ye n'an b'o an ka gulɔkiw don la k'a fɔ ko zoro bilenman de tun b'a ka na voilà donc n bɛ se ka dakuruɲɛ damadɔ min fɔ zoro ko la o y'o ye quoi. Voilà, a non scientifique la u ye nin bɛɛ fara u ka ficus de kan toroma yiriw i m'a ye min yɛrɛ y'a to ne bɛ ale ka épithète dɔrɔn fɔ a fɔ a non scientifique fɔ n tɛ sɔn ka taa épithète la parce que hali ne yɛrɛ bɛ u bɛ munumunu na o da fɛ quoi parce que tubabuw ye classification kɛ olu ka faamuya de la an bɛ se k'a fɔ dɔrɔn ko nin ye zoro bilen ko c'est un figuier toroma yiriw de don fikisiw de don donc ni dun ye fikisiw ta bi kungoso kɔnɔ yan an bɛ se ka fikisiw jate fo 7 ou bien 6 bari n ye min fɔ n ko zoro bilenman bɛ yen jɛman bɛ yen n ko wa an bɛ kelen wɛrɛ dɔn n ko ye fiban ye o fana ka kan ka sɔrɔ yen bon an tilala ka n'a ye k'a fɔ dɔw bɛ zɛrɛ ni jɛ fɔ zɛrɛ jɛman ni zɛrɛ fin voilà donc n'i y'olu fɔ o y'i gɛrɛtɔ ye ninnu na quoi donc an b'a fɔ ko c'est un ficus mɔgɔw ka ficus ta n'u b'a fɛ ka non scientifique sɔrɔ o kɔrɔ latin na ko toroma jiriw de don i m'a ye ko figuier de don quoi voilà donc o de kun don basi tɛ an bɛ taa zoro jɛ la donc an bɔlen kɔ zoro bilen ju fɛ ni an ye zoro jɛ ju fɛ donc komi a fila bɛɛ ye zoro ye a bolo kɛcogow bɔlen don kosɛbɛ bon ju ninnu i b'a ye cogoya min na jɛman ni bilenman komi bi fɔ i b'a ju ye fana i b'o danfara ye donc i bɛ se ka mun fɔ an ye zoro jɛ in kan ayiwa o karamɔgɔ o ɲininkali diyara n ye nin ye zoro jɛman ye an dun ye min ye yan fɛ o ye bilenman ye donc ni anw bɛ nin dɔ nin bɔ ɲɔgɔn na fari kɛcogoya de la ni i y'a ye yɔrɔ dɔ fɛ f'i b'a fɔ ko nuguji bɛ fɛ ka jigin a la dɔɔnin quoi donc o bɛ nin kɛ zoro jɛman ye ale fana filɛ nin ye a dɔ nin bɛ cogo o cogo a fana lahala bɛ ten parce que a kelen bɛ ka a sen don ji la yan fana n'a y'a sen don ji la yan nɔ i bɛ taa sɔrɔ a ye fanga de sɔrɔ la ka bonya nin cogo in na an bɛ se k'a fɔ ko nin yiri in kun tigɛlen bɛ yan nɔ 84 an y'a kun tigɛlen nuguda fɔlɔ filɛ nin ye filanan filɛ nin ye yan fɛ donc 40 ans comme ça o de ye nin yiri di a kɛra jiriba ye jiri mansa don bon sisan a yɛrɛ ɲɛ b'a la n'a fɔra ko zoro mɔgɔw ɲɛna ko yiri misɛnnin don sokɔnɔ yiri tɛ ko a bɛ turu ten ko ka to so kɔnɔ a bɛ bonya de wa n'a sen donna ji la a bɛ kɛ yiri mansa ye anw ye nin wele o cogo la ten ɲani an k'a dɔn k'a fɔ ko zoro kun don anw ɲɛna an ka nin dɔ in bɛɛ cogoya ye kelen ye quoi n k'u bɛɛ ye yiri kelen ye fo mɔgɔw nana na ka sɔrɔ k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na anw k'u ye bon ale fana filɛ nin ye a tɛ se ka jurunin bɔ i b'a fɔ bilenman in bɛ min kɛ i mana nin caron cogo cogo an y'a essayer quoi a ma se ka jurunin bɔ mais dɔn in n'i y'o caron a bɛ juru bɔ ka jigin bon o de la an y'u faranfasiya ka bɔ ɲɔgɔn na bon ale filɛ jida la cogo min na anw ye fini jɛman nin nɔrɔ a la ka da kun min kan o y'an ka laada sira ye k'a fɔ ko ni mɔgɔw nana ka fini jɛman sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ laadala ko de bɛ yen i k'i hakili to i yɛrɛ la quoi bon a bɛ i n'a fɔ ni nanzaraw ye feu rouge ni couleur rouge ni mɔgɔ kunkolo ni fɛnw kɛ fɛn minnu kan ko danger ni fɛn ninnu anw tɛna danger ko fɔ an b'a fɔ de ko janto yɔrɔ la kɔrɔcogo kan i tɛmɛ cogo nin yɔrɔ in na a b'o bolo nin kɛlen yiri mansa ye kungoso yan nɔ
a ye ɲɛci min ɲan ye o dɔ filɛ nin ye n'an ye fini sɔrɔ k'a nɔrɔ a la jida la yan nɔ bari a bɛ pɔn kɛrɛfɛ a bɛ dingɛ kɛrɛfɛ a bɛ ji dunba fana kɛrɛfɛ i m'a ye donc anw bɛ o de don a la an m'a fɔ ko yiri don mɔgɔw bɛna ale fara bɔ o bɔyɔrɔ tɛ yan ye mɔgɔw bɛna bulu bɔ mais kɔnɔɲagaw ni fɛnw bɛ don nin na cogo min na n'i nana yan i b'u sɔrɔ gingiw b'o la guanyarabaw b'o la mɔlɔw caman bɛ sigi nin na bon ale fana bɛ nɔnɔ bɔ i b'a fɔ zorodɔ in bɛ nɔnɔ bɔ cogo min na donc n'i y'a bulu yɛrɛ kun tigɛ a bɛ kɛ sɔrɔ yiri ye quoi donc an bɛ dakuruɲɛ damadɔ min fɔ a la o la o y'o ye quoi voilà. Donc mais ale fana ye figuier ale fana ye figuier c'est un ficus voilà ne ye min fɔ n ko épithète n'o bɛ ficusu bɔ ɲɔgɔn na n ko ne tɛ engagé a la parce que anw yɛrɛ bɛ ka nzoro ninnu bɔ ɲɔgɔn na cogo dɔ la parce que n ko ale ye jɛman ye a finman fana bɛ yen nɔ n ko nin ye figuier de ye n'i segira ka taa non latin na i bɛ taa sɔrɔ latinw de k'u ma ko ficus o de ye non latin an y'o de ta k'o fana don an ka bamanankan na sisan n'an b'a fɔ ko ficusu don quoi ɔ ficus dun ye toroma yiri bɛɛ de ye fɛn o fɛn bɛ yen n'a feeren t'i ye fo den yɛrɛ de ye feeren kɔkan fara ye quoi donc ale fana denw bɛ ten nin min filɛ nin ye mɔgɔ caman nana yan u b'a fɔ ko ko Samake ko nin yiri nin ko ɲɛci wɛrɛ tɛ nin na ko nin bɔ yen k'i ka nin bɔ i ka yɔrɔ la ɔ an dun b'a dɔn k'a fɔ ko nin min filɛ nin ye ne bɛ kɔnɔ 2 ni 3 don u b'a fɔ kɔnɔ dɔ ma ko jɛkɔnɔ a ka yiri dunta de ye nin a ka yiri dunda de n'i b'a fɛ ka jɛkɔnɔ i ka yɔrɔ la n'i ye zoro turu a kɛra bilenman a kɛra jɛman ye n'a bɛ den ka mɔ jɛkɔnɔ ninnu bɛ na kama i m'a ye wa donc o kama an b'a fɔ ko yiri dɔrɔn tɛ yiri ye quoi yiri dulonnen bɛ fɛn minnu bɛ na a nɔfɛ bon ale fana kelen bɛ k'i sen don ji la ka nin dawolo nin bɛɛ minɛ ka genge dawolo tɔ la walasa bɔgɔ kana yuru ka jigin kɔ kɔnɔ i y'a ye donc o dakuruɲɛ 2 don quoi. Donc o la yiri jɔyɔrɔ jɔnjɔn dɔw ye an b'a fɔ tubabukan na k'a bɛ érosion empêcher o kɔrɔ a bɛ dugukolo minɛ quoi donc surtout jida la yan tan ni nin bɔgɔ fɛn fɛn filɛ ni nin bɛɛ jiginna ji la i b'a ye a bɛ fɛn girin donc yiriw jɔyɔrɔ dɔ fana ye o ye donc o la an ye yiri 2 de ɲininka bi n'o ye zoro 2 ye zoro jɛ ani zoro bilen donc an fɔla bilenman na ka na se jɛman ma laɲini ye ka danfaraw yira donc finman fana bɛ yen nka komi bi da tɛna s'o ma donc nin yiriw ye figuier lakaw ye c'est-à-dire toro lakaw don donc n'a bɛ fɔ latin na ko ficus don donc ale ni a yiri espèce damadɔ bɛɛ bɛ tali k'o la o la an bɛ fili ka da yan ko yan man dɔgɔ triple hotep. Ngana manga ko tasasa ani nasasa gingingi ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko jama sunzun ani bajama sunzun sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mina yiri ko sa to ani lento suzu fana ani lenshima ko tarabali kun do brisa meme ko kami do to fin krikri aboto fin wuri chori o kuli kurukle marakuru kono don ko koli jurumani koli barama dans ko ni